bisimila Mali kono ani Mali kokan ni ebewa bambara kan Mali kura kunnafoniw waati selen aw ka bi kunnafoniw ala kumabaw bena tali kɛ nunu de kan. Dunuya keleya tɔnba Nations Unies ka bolo fara min ni a bɛ kɛlɛbolo kunna Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA ka kɛlɛcɛw bina jihadijɛkulumaw ka jan dɔ kɔnɔ min kɛra kunu alamisa juillet kalo tile 6 u ka kɔnvoi bɔtɔla Lamizanga ka taa Gawo an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma. Jɛkulu min sigilen do Mali jamana kɔnɔ ka finitigiw kɔkɔrɔma don ni a bɛ wele ko collection pour la défense de l'armée olu ye wele bila Sénégal jamana finitigi jalatigiba dɔ ma min bɛ MINUSMA kɔnɔ k'a fɔ k'a ka Mali jamana bila joona joona a kɛlen kɔfɛ ka bɔ bɔlɔlɔsiraw kan ja dɔw la ka jalaki bin ka taa Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma an bɛna o tɛntɛn k'o lase aw ma. Mali sɛnɛkɛlaw ka san yɛrɛ kofɔ baaraw n'a bɛ wele ko campagne agricole san 2023 ka se san 2024 ma o daminɛna kabiri mɛ kalo o laban waatiw la nka gɛlɛyaw bɛ baara kɔnɔ ninnu bɛna kɛ Mali kura kunnafoniw ala kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ ka lase aw ma. Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a fɔ aw ye nin waati na k'a fɔ aw sɔgɔlen do VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 o bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. Bi ye juma ye juillet kalo tile 7 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Mali kura kunkun n'a ɲɛɲɛw o bɛna tɛntɛn k'o lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ. Dunuya keleya tɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA olu ka convoi bina jadijɛkulumaw ka jan dɔ kɔnɔ min kɛra kunu alamisa juillet kalo tile 6 san 2023 u ka bolimafɛnw u bɔtɔla Lamizanga k'u kunda Gawo mara kan. VOA ka kunnafoni dila min bɛ Ansongo Idrissa Abdul Nazer ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ a ko ɲɛ kan an k'o lamɛn. Alamisa don juillet kalo tile 6 san 2023 Nations Unies ka jɛkulu min bɛ Mali la n'an k'a ma ko MINUSMA u ka convoi logistique min bɔra Lamizanga ni ka i kunda Gawo kan maramafɛn tigi dɔ kɔni binna u kan kɛrɛnkɛrɛnla yɔrɔ min n'an k'a ma ko Bɛntiya ni ale bɛ sɔrɔ Wataguna commune kɔnɔna na ani Ansongo yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 50 ɲɔgɔn na. Tiɲɛni maa 3 bɔnna a nin na maa 12 ni u bɛɛ lajɛlen civil ye olu kɔni banana a jarala k'a fɔ ko mobili caman tiɲɛna ani mina nafaman caman minnu tununa k'a da tulo kan k'a fɔ ko nin wɛlɛ min filɛ nin n'o ye ni bingani ye a kɛra siɲɛ 2 ɲɔgɔn na nɛgɛ kaɲɛ 14 waati o kɛra bingani fɔlɔ ye min kɛra convoi logistique kan min bɔra Lamizanga nɛgɛ kaɲɛ 16 waati n'a k'a ma ko 16h sɔrɔdasi minnu bɛ ni ale MINUSMA sɔrɔdasi minnu bɛ Ansongo n'u k'a ma ko Niger Bad olu minnu wulila k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ don banabaatɔ ma olu fana binna janfaden kɔnɔ n'an ko min ma ko embuscade nka kibaruyaw b'a jira k'a fɔ ko embuscade in kɔnɔna na maa ma bana sɔrɔdasiw la wa maa ma to a la k'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ masina min filɛ nin sanga ani waati bɛɛ lajɛlen Ansongo ni Lamizanga ni ɲɔgɔn cɛ ni bangani ninnu u bɛ kɛ. Abdul Nasir Idrissa Ansongo VOA Bambara tɔgɔ la. Faso jamatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a sigilen do ka Mali finitigiw n'o ye faamaw ye kɔkɔrɔma don n'a bɛ wele ko collectif pour la défense de l'armée olu ye tabale gosi k'a fɔ MINUSMA ka cɛden dɔ ye min ye Sénégal finitigi jalatigiba dɔ ye k'a ka Mali jamana bila joona joona ni ma kofɔlen yelen kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw kan ja dɔw la min senfɛ a tun bɛ ka jalaki bin Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kan. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Ka kɛɲɛ ni MINUSMA ka baaraw banni ye Mali jamana kɔnɔ ni o laseli yɛrɛ kɛla kabini juma tɛmɛlen Sénégali jamana finitigilaka dɔ min bɛ MINUSMA ka baaraw la Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sévaré mara la a ye tanama kumakanw fɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma video dɔ kɔnɔ min bɛ bɔlɔlɔsiraw kan a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a yira k'olu kɔni tɛna jɛn n'a ye Mali ka olu kɛ namununa sogo ye ko malidenw ka taabolo bɛ k'u tɔɔrɔ k'u tɛna jɛn ni nin waleya ninnu ye ko sabula k'olu tɛ malidenw ka tulonkɛminɛ ye ko wa ko Sénégaliden tɛ dɛsɛ ko la maliden ko tɛ se ka jagɛlɛya ka tɛmɛ olu kan o kadara kɔnɔ ko malidenw mankan tɛ ko ka dɔgɔyama fosi ta ko k'olu sɛgɛrɛ ko sabula ko MINUSMA tɛna tanama ko fosi kɛ malidenw na ko waleya minnu bɛ ka kɛ MINUSMA cɛdenw na nin waati in na ko k'olu bali u ka wulikajɔ la Mali kɔnɔ k'o ye dɔgɔyama ni lagosi ye. An ka dɔn k'a fɔ ni kumakan ninnu kɔni fɔlen kɔ a makutu cɛyala kosɛbɛ Mali kɔnɔ min ye MINUSMA ɲɛmaw ye olu kɔni ye jaabi di teriya la a koɲa kan u ka bɔlɔlɔsira min bɛ wele ko Twins o y'a yira o kan ka fɔ ko o ni nin finitigilaka in jɛmakan tɛ nin kumakan fɔlen ninnu ye
wa k'u be ni kumakan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔn. O siratigɛ la, jɛkulu min sigilen don Mali finitigilakaw dɛmɛli kama n'an ko a ma ko collectif pour la défense des militaires, ale ye bataki kɛ nin ka nin cɛ in ka kumakan ninnu kɔn. CDM ale y'a yira a ka bataki kɔnɔ ko Mali ni Senegali ko balimaya de be nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, ko yaasa fiɲɛ kana don o balimaya la, k'u b'a laɲini Mali marabagaw fɛ nin cɛ in ka Mali jamana bila pewu, a ka kɛ maa nafantan ye Mali jamana kɔnɔ n'an ko ma ko persona non grata, yaasa a kana kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ don MINUSMA ka tagali koɲaw la min be senna n'o kan ka kuncɛ desanburu kalo nata. Mariam Kuyati ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Sɛnɛ nasiraw fɛ Mali sɛnɛkɛlaw ka san yɛrɛ ko fɔ n'a bɛ wele ko campagne agricole san 2023 min bɛ kuncɛ san 2024 na o daminɛna kabiri mɛ kalo o waatiw la sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ la kosɛbɛ walasa samiya yɛrɛ ka se ka diya. VOA tɔgɔ la Jeni Albert ka bɔ Segu ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o koɲɛ kan. Ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu kan ta kan bala Segu mara la sɛnɛkɛyɔrɔba 3 de bɛ office du Niger, officerie ani direction régionale de l'agriculture. Bi an wulila ka se direction régionale de l'agriculture ɲɛma Amadu Sokoba ma ɲinɛ samiya donna ka ban. A ɲɛbilabaaraw bɛ cogo di ani labɛnw bɛ lahala jumɛn na? Yani samiya ka don vraiment labɛnw dɔw bɛ yen nɔ olu ka kan ka sabati caman kɛla la. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'o jɔyɔrɔ fin. Mun ye an ka bolodali ye an kun ye laɲini minnu kɔ la n'o ye kɛnɛ mun ka kan ka sɛnɛ ani angɛrɛ ko ni minɛnko o kɛla gafe président de la République yɛrɛ ye I kando ma kalo tile 5 tɛmɛlen n'an b'a fɔ ma ko Conseil supérieur de l'agriculture. O bolodali gafe de sa an bɛna baara kɛ n'o de ye ɲinɛ samiya kɔnɔ. Yala direction régionale ye bolodalo kɛ ka ɲɛsin nɔgɔko ma wa? An ye anw jɛra ta ye subvention na mɔnikurunin o tɔn 386 o de bilala Jɛra bolo kan. Mun ye malo nɔgɔfin ye tɔn 17 o de bilala Jɛra bolo kan. Sɛgɛni ye n'o ye urée tɔn 687 o de bilanbɛ Jɛra bolo kan. Nɔgɔfin yala o bɛ dilan yɛrɛ fɛ yan nɔ o tɔn 691 o de bolo dalen do subvention na. Directeur a sɔngɔ ko dun? Sac de 50 kg subvention na o ye 2,814 000. Mun ye fumier organique industriel o subvention da o ye 700. Ni sɛnɛkɛla Dirisa Kɔnɛ an y'ale sɔrɔ Segu engrais sanyɔrɔ la min bɔra Masina mara la ka na a bɛ sɔngɔ ko sɛbɛntiya ani k'a jira k'a fɔ engrais sɔngɔ jiginna ɲinɛ. Bon engrais caution na 300 kg don an b'a tɔ san ɲinan ta yɛrɛ ka nɔgɔ dɔɔnin parce que finman ye sugu o ye 5,000 ye dɔ ye 4,000 ni dɔɔnin sinon salon ko a bɛ taa fo 35 000 et quelque la ɲinan engrais jiginna ɲinɛ yɛrɛ de mais caution kɔni na 2,800 subvention ni si fana tɛ foyi tɛ yen. Directeur Siko bɛ di? Mun ye Siko ye jamana yɛrɛ ani programme de résilience du système alimentaire PRSA ale ka kan ka dɛmɛ kɛ commune 25 ɲɔgɔn. O nana ni malo tonne 125 kaba la o nana ni tonne 5 ye jaba o nana ni o kilo 90 ye o jaba in kɔni ka kan ka di ɲɔnɔ mara de la. Directeur yala ni nɔgɔ minnu n'i bɔra k'u fɔ est-ce que a bɛ labɔli kɛ ni a ye sɛnɛkɛlaw dun kan ka mun kɛ? Quantité ninnu kɔni k'a fɔ ko a bɛ an ka nɔgɔ besoin jɔyɔrɔ fa o tɛ mais n y'a fɔ cogo min na jamana se ye mun ye o de dilan subvention na ni sɛnɛkɛla min ma fɛn sɔrɔ nin na a bɛ ɲini fɛ I ka se ka débrouiller ka I ka nɔgɔ tɔ dafa o de kama an bɛ mun fɔ sɛnɛkɛlaw ye ka dan kan ka kɛ ni musaka ko ye an ka essayer k'an jɔyɔrɔ fin farafinnɔgɔ ko la parce que farafinnɔgɔ kɔni vraiment bɛɛ bɛ se ka o dilan. Ɲinɛ Segu mara la kɛnɛ sɛnɛta ye hectare 551 n'a kunkanfɛn 584 ye malo ɲɔ kaba ani fini na sumankisɛ min ma kɔnɔnen don o bɛ t'i jɔ sumankisɛ 1,664,064 ni 889 ma. Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. An bɛ to sɛnɛko hukumu kɔnɔ an bɛ taa Sikaso mara la bawo sɛnɛkɛla minnu ka baara bɛnnen don cɔgɔn sɛnɛli ma y'a yira k'a fɔ ɲinan san a ka ca ni tɔni 300 ni kɔ ye mun bɛ u bolo ni a ma se ka labɔ walima ka se k'a feere a kuɲɛ k'a kɛlen don gɛlɛyaba ye. VOA Bambara tɔgɔ la Sikaso mara kɔnɔ Awa Bamba ale ye wulikajɔw kɛ ka se sɛnɛkɛla dɔw ma gɛlɛya mun b'u kan cɔgɔn sɛnɛni ko a n'a bayɛlɛmali ko la an k'o kunnafoniw lamɛn.
Sikaso ye sɛnɛkɛ duguba ye Mali kɔnɔ. Sɛnɛkɛfɛn caman bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na. O sɛnɛkɛfɛnw na cɔgɔn b'o la. Cɔgɔn ye fɛn ye min bɛ sɛnɛ Sikaso mara kɔnɔna la kosɛbɛ. Cɔgɔn ko bɛ da jumɛn na Sikaso kɔnɔ yan nɔ? Ali Sogodogo, ale ye cɔgɔn feerela ye Sikaso Medini sugu kɔnɔ. A ka fɔ la cɔgɔn ye suguya 3 ye wa u ka cɔgɔn bɛ taa fan caman fɛ. Bon cɔgɔn ye qualité 3 de ye. Misɛman b'a la, kumaba b'a la, dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko camancɛ. O qualité 3 de ye cɔgɔn ye. Bon a bɛɛ n'a prix don. Tuma dɔ la cɔgɔn bɔ waati an ma sanni daminɛ 60 o ye misɛman ye. An ye misɛman sanni daminɛ ɲina 60 ka na 70 la. Mais bi an bɛ yɔrɔ min na misɛman sera fo 100 ma. Min ye camancɛ ye an y'o sali fana daminɛ 70 80 mais bi o sera fo 100 ni dɔrɔmɛ 10 100 ni dɔrɔmɛ 20 ma. Bon min ye kumaba ye kumaba gorogoro min ka bon a bɛɛ ale fana an y'ale daminɛ 100 na mais bi ale prix ɲɛnɛma ni mago b'a qualité ɲuman na ni ma se 140 ma bi i t'a sɔrɔ. Mɔgɔ caman bɛna cɔgɔn san an bolo yan. Bon an m'a bila ka taa jamana wɛrɛw kan an m'a baara Mali yɛrɛ kɔnɔ yan. Mais Mali kɔnɔ ta fanga o ye san kalo 12 ye. Jamana wɛrɛw ta san do an b'o contrat sɔrɔ san do an t'o contrat sɔrɔ. Bon an y'a contrat sɔrɔ an ye dɔw baara ka taa fo Espagne jamana kan. Wa ko cɔgɔn ko maracogo de b'a la. Ali Sogodogo ale ye cɔgɔn feerela ye Sikaso Medini sugu kɔnɔ. I bɛ fɛ ka cɔgɔn mara ni sɛnɛkɛlaw y'a sɛnɛ i b'a bila tile la a bi ja n'a jara ka ɲɛ ka ji bɔ a la i bɛ sɔrɔ k'a don bɔrɔ kɔnɔ k'a bila yɔrɔ la sumaya tɛ se yɔrɔ min ma ni sumaya bɛ se cɔgɔn ma o bɛ kɛ sababu ye k'a toli et puis n'i ye cɔgɔn to sɛnɛkɛlaw bolo n'o o y'a bɔ dugukolo jukɔrɔ waati nin b'a sɔrɔ a ma ja kosɛbɛ n'i y'a don bɔrɔ kɔnɔ a bɛ essayer ka chauffer donc n'a chauffera o bɛ na ni sababu fana ka se ka cɔgɔn toli. Wa cɔgɔn yɛlɛma bolo ka ca sabula cɔgɔn bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn sugu caman ye dɔw fana b'a ji bɔ. Sada Diko cɔgɔn jalan de ka d'ale. Bon ne bɛ cɔgɔn dun a bɛ ne kɔnɔ magaya ale ni a bɛ n bila ji min fana na ale ni a bɛ n bazɛn nettoyer quoi n bɛ sugunɛ caman kɛ. Bon ne bɛ a daji n'a ɲiginna dɔɔni a jalan k'a daji n'a ɲiginna dɔɔni k'a ɲimi quoi o de kɔni ka di ne ye. Ko nafanba de bɛ cɔgɔn baarali la. Ali Sogodogo ale ye cɔgɔn feerela ye Sikaso Medini sugu kɔnɔ. Non cɔgɔn nafa ka bon Sikaso sɔrɔ la parce que cɔgɔn minɛn o minɛn ni jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ ka na san aw ka jamana kɔnɔ jagoya de a bɛ sɔrɔ surtout an fɛ yan musow bɛ cɔgɔn sɛnɛ burusi kɔnɔna na bi sɔrɔ bakara. Aw k'a dɔn k'a fɔ ko cɔgɔn n'a ɲɔgɔnna fɛn caman de bɛ Sikaso sɔrɔ bɛ sɔrɔ minnu baarali la. Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Ben on the track. Silameluko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko Masaba matika duonye Mori basimo Mangala ala basagola Nikoko kera Kale nodo la mereju Silameluko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko Masaba matika duonye Mori basimo Mangala ala basagola Nikoko kera Kale nodo la mereju Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kalega deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayam bolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte baraka ga sigi ka ala fle wale ma mori gene suma ge ba beke solliciter un concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraît pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu wa juluge yoro la fura fere azizu dayanu masadaga yensere daga wolovla examen bigi barala kasoro karamo ko yere ikuru de fudela ine couverture kara business ye ma wurude VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a lase aw ma ni waati na k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Yuwaru aw b'an sɔrɔ radio Duniya kan 101 ani tomi 2, Koro ani Bayangara radio Orona 93 ani tomi 2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye. Tunbutu 90 ni tomi 3. Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛ sira fɛ. Wagadugu fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4. Aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An
Amtani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Keniyakaw fɛ bi juma sɔgɔma nisɔgoya girinkajɔ la mɔgɔ caman de tun bɔlen don ka Nairobi bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ min ni olu gɛngɛmana ni gaz lacrymogène ye u ka jamana finitigiw fɛ n'o ye polisiw ye a yirala k'a fɔ o waati kelen na fɛn min ye wulikajɔ baaraw ye walasa ka se ka dugu yɛrɛ datugu ni k'a lakɔlɔsi n'a bɛ wele ko haute surveillance o kɛra bi sɔgɔmada in na Nairobi dugu kɔnɔna la o waati kelen y'a sɔrɔ fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Raila Odinga ye ale tun bɔra ka kuma min bɛ tali kɛ u ka taxi dɔ farali la o sɔngɔ kan n'o kɛra sababu ye ka nin girinkajɔ wale lawara u ka jamana kɔnɔna la duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ye laseliw kɛ k'a fɔ ko $25 miliyɔn de bɛna labila ka di Chad jamana ma ka kɛɲɛ ni Sudan jamana denw ye minnu ni olu ye kɛlɛ ɲɛbolilaw ye n'u talen bɛ sigi nin waati in na Chad jamana kan o senfɛ jɛkulu min n'a sigilen don kɛlɛ ɲɛbolilaw ka hakɛw lakɔlɔsili kama n'a bɛ wele ko Organisation Internationale pour les Immigrants u ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya k'a fɔ ko $25 min n'a bɛna labila ka di Chad jamana ma kun de ye walasa ko ka se ka dɛmɛ don Sudan jamanadenw ma mi kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛna bɔlɔlɔ sira dɔ kan bi juillet kalo tile 7 ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nazarala tɔnba ni o ye Union Européenne ye fɛnɛ ye welewelekanw ni kunnafoniw di bi juma k'a yira k'a fɔ ko kangarida kan bɛ bila ka taa Rwanda jamana finitigiw ma minnu bɛ wulikajɔ la nin waati in na Congo RDC jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ko ka dɛmɛ don jadijɛkulumaw ma minnu bɛ wele ko M23 ko baw siga kelen don M23 jadijɛkulumaw la k'a fɔ k'u ka dankarili wale o lawaralen don nin waati laban ninnu na ka taa Congo RDC jamanadenw ma min bɛ ka kɛ ni nigɛlɛya ni karogɛlɛya walew ye fɔ ka se ma caman olu ni bɔnɛni ma an bɛ taa Burkina Faso bi mɔgɔ 10 siganamɔgɔ minnu ni olu tun minɛlen don k'u ka kirikow bila sen kan k'a fɔ ko u tun b'a fɛ ka taa don u ka masayaso la min bɛ wele ko Moronaba o kiritigɛw baara senfɛ bi a yirala k'a fɔ ni maa 10 ninnu na maa 7 olu de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen jalakira k'a fɔ k'u bɛna ɲangi maa 3 olu kɔni lajɛyara pewu o maa 3 la kunnafoni sɛnsɛnna 2 bɛ o la Kader Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw lase Burkina Faso ngo kiritigɛ min tun b'a sen kan kabiri mɛ kalo tɛmɛni ka ɲɛsin mɔgɔ 10 dɔw ma n'a fɔra ko jalaki tulara olu kan ko olu maa ninnu o da tun bɛ yuruguyurugu ko dɔ ra min kɔnɔ kiritigɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli y'a yira ko o da tun bɛ walejugu dɔ ra ni o tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa don Wagadugu ka masacɛ ka so ra ni ale ye Moronaba ye o kiritigɛ o kuncɛra bi jumalon jaabi min dira nin kiritigɛ na u y'a yira ko mɔgɔ 7 o nɔ yera nin kasarawale min tun bɛ labɛnna Wagadugu kɔnɔ ko maa 3 olu bɛna labila minnu cɛma kunnafonidila 2 bɛ yen ni ale ye Lukman Sawadogo ye ani Alain Traoré ni ale ka kunnafoni tɔgɔ ye Alain ka bɔ radio Omega ra Madame Marceline Zumbara Traoré ye Alain bamuso ye ale y'a ka nisɔndiya yira kiritigɛ jaabi kɔ dusukadi yɛrɛ wala an den ma foyi kɛ k'an ka kuma kɛ dogodogoni na o y'a bɔ kɛnɛma ni o tɛ o a bɛna taa kɔnɔ ka kapu jeni ka kɛ den ma foyi kɛ bɔ halala u y'a la fo nka minnu ye Marcel Tankwano ye Pascal Zaïda Désiré Ginko ani Karim Bagayandi Lota olu kɔni u bɛna don kaso ra k'a ta san 3 ma fo ka taa se san 4 ma sɛgɛsɛgɛli tun bɛ kunnafonidila minnu kan olu ka lafasalikɛla Maître Muhamadou Pare ale y'a ka nisɔndiya yira fana an na kiritigɛ nin banni kɔ décision min dira bi sɔgɔma a diyara n ye kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko an ka dugu ra minnu bɛ justice ɲɛfɛ o b'u ka baara lɔn an tun ye kibaruya min di justice ma k'a fɔ ko Traoré Alain ale ni Lukman Sawadogo sariya min tun bɛ bolilaw kɔ a tun man kan parce que min fɔra ko y'a kɛ o m'o su kɛ donc an ka dalakan tun min ye o fɔra tribunal ye bi jumalon in na kunnafonidilaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka na kiritigɛso ra ka na o bɔɲɔgɔnko minnu tun bɛ lafasalikɛlaw ɲɛfɛ ka olu senkɔrɔma dɔndɔn Abdul Aziz Zulabo ye kunnafonidila ye cette décision de la justice était beaucoup attendue au regard nin kiri nin kɔjabel tun kɔlɔlen don kosɛbɛ k'a la kan a kumakan mɛsɛnw cayara min ne yɛrɛ ye n tun ma sigi ni nin kɔjaabi nin ye nka n tun lalen don an ka kiritigɛso ra n'aw y'a kɔlɔsi kiri nin na dalilu foyi tun tɛ yen k'a yira ko ninnu o nin bi ko nin na pɛrɛpɛrɛ la il n'est pas vraiment mis en évidence
leur complicité. Nin kiritigɛ nin kan ka kɛ kalan ye fasodenw bɛɛ fɛ k'a fɔ ko o bɛ ci minnu bila ɲɔgɔn fɛ whatsapp kan ani réseaux sociaux kan o bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye min bɛ se ka olu ɲɛkilen kasobon na. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Ameriki jamana ka nafoloko minisiri n'o ye Janet Yellen ye ale ye kunnafoni di kɛ Chine jamana ka minisiri ɲɛmɔgɔ ɲɛkɔrɔ bi ni o bɛ wele ko Li Yang. A y'a yira k'a fɔ ko fadenya sira si tɛ États-Unis jamana bolo ka ɲɛsin Chine jamana ma. Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw lase. Janet Yellen ka tile 4 tama ye a ka taama fɔlɔ ye nafolo mara ɲɛmɔgɔya la Chinois jamana na. Jamana min ni Ameriki bɛ jago dantigɛliw, adamadenw ka jɔsariya ani gɛlɛya caman sɔrɔ kɛlɛ wɛrɛw la. Nga Washington bɛ baara kɛ walasa ka funteni jigin wa jumadon Madame Yellen y'a sinsin a kan ko Ameriki jamana tɛ sɔrɔko ɲɔgɔndan ɲini. An bɛ sɔrɔko ɲɔgɔndan kɛnɛma ɲini min tɛ setigi ka bɛɛ ye. Nga ni sariya tilennenw sigilenw don, o bɛ se ka jamana fila bɛɛ nafa waati kɔnɔ. A y'o fɔ Monsieur Li ye jamanadenw ka soba kɔnɔ Pékin n'o ye Grand Hall du Peuple. Ameriki jamana y'a jira k'a b'a ɲini ka Chinois jamana farati kɔrɔ kɛ ni dansigi diɲɛ sɔrɔkoba filanan ka se ka fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ minnu jatera ko u nafa ka bon kosɛbɛ Washington jamana lakanani ma. Madame Yellen y'a jira fanga ɲɛmɔgɔ Li la. I'm here in Beijing to carry forward President Biden's directive from his meeting with President Xi last November. Ko hali n'a y'a sɔrɔ Washington ka kan ko dɔw la ka fɛɛrɛw tigɛ minnu ɲɛsilen bɛ a ka jamana lakanani ma, o man kan ka jamana fila ninnu ka jɛɲɔgɔnya tiɲɛ. Jumadon fanga ɲɛmɔgɔ Li y'a fɔ Madame Yellen ye ko Chinois jamana y'a ye ko jɛɲɔgɔnyaw bɛ ka segin a cogo kɔrɔ la waati gɛlɛn dɔ kɔfɛ. Kunun i sera an ka pankuru bɔnda la ka bɔ pankuru kɔnɔ, an ye san muru bilen ye n'o ye arc-en-ciel. Li y'o fara a kan. China, he really knows this country. He's been a great leader of the American business community. Ka nin kan sisan an bɛ taa musow ka kɛnɛ kan bawo juma o ye musow ka kɛnɛ ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɔnɔ. Kayatu Traore ale tun ye Mali futɛnɛ yelen denmisɛn dɔ bisimila n'o ye Siriki Jabate ye barosigi min n'u ye tali kɛ a ka wulikajɔ baaraw kan walasa ka se ka musow kɔkɔrɔma don. Hakililajigila kabiri san 2020 a tun jalakira ka bila kiritigɛlaw ka bolo kan ka sabu kɛ k'a tun ye dankari musolaka dɔ la jamana kɔnɔna la. An ka o baro lamɛn. An ka bi Malikura musow ka kɛnɛ kan ani Siriki Jabate Mali artisiba de masala la. Siriki Jabate lakodɔnnen don ni a ka fɔli masaya sɔrɔliw na a dɔnniyaw ye duniya gun kan. Nka waati tɛmɛnen ninnu na lajarabili dɔw tun binna Siriki Jabate kan kana dankari kɛ a ka danbe a n'a ka sanga la. Misali la san 2020 waati la Siriki Jabate jalakira ne ka a ɲangi ne ɲagata bilali ye a terimuso dɔ kan ani a ka barosigi ni senfɛ. Siriki Jabate ye a ka ŋaniya jira ka sɛbɛntiya ko ale yɛrɛbakun de bɛna kɛ ɲagata bilali musow kan kɛlɛkɛbaga jɔnjɔn ye duniya kɔnɔna na. An ka jɛ an ka Siriki Jabate lamɛn. Diɲɛnatigɛ la Ala de bɛ ko bɛɛ latigɛ jɔn ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn, ni ko yɛrɛ ma k'i la fana a tɛ ɲɛfɔ. Fa ye mara ka ɲa. Bɛɛ b'a dɔn n bɛ n ba fɛ cogo min na. Bɛɛ bɛ ne taabolow dɔn, n bɛ n balimamusow fɛ cogo min na. Tɛnɛmusow ka ca. Bɛɛ bɛ ne Siriki Jabate caractère dɔn. Ala barika la n bɛ mɔgɔ bonya cogo min na, n bɛ hadamaden fɛ cogo min na. Ne bɛ siran kojugu. Au jour d'aujourd'hui ne nin bɛɛ to n kɔfɛ. Ko ko bɛ ni Ala b'a latigɛ jɔn ma ɲuman na a b'a latigɛ i ma ɲuman na, n'a b'a latigɛ juguman fana la a b'a latigɛ i ma juguman sira. I b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ imagew ye u bɛ siran u b'a fɔ ko Siriki bɛ taa Siriki bɛ taa, mais a wagatinin na Ala barika la ne ye hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. N y'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ, diɲɛ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɛ, parce que kanu de ye nin ye. Ne bolo diya ye kɛlɛ de don, kɛlɛ jugu tɛ. O b'a yira Siriki an b'i fɔ mɔgɔ kanubaga bɛ se k'i mara Ala barika la k'i bila sira kan, sira min ale bolo sira ɲuman ye. O t'a yira k'a fɔ ko a t'i fɛ. Hali an bɛ mɔgɔ min ka kuma la bi tɔɔrɔ
kɔrɔta ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ kɛlɛ sira kan an ka di alhamdulilahi rabbil alamin. Na jalakili ninnu kɔfɛ i ye mun de kɛ yaasa ka se k'i kanubagaw ka danaya sɔrɔ ko kura Sidiki? Bon ne tora an ka tiɲɛ de kan dɔrɔn. N ka tiɲɛ ye min ye ala kira de ye mɔgɔ ye de fute mɔgɔ min na sallallahu alayhi wa sallam. Ne ye ala ka jɔn de a kɛra cogo cogo a bɛ se ka kɛ n bɛ fili mais ne b'a dɔn ne bɛ n ba ni faw fɛ cogo min na n bɛ n ka famille fɛ cogo min na n bɛ n fa balimamuso fɛ cogo min na alhamdulilahi fɛn caman bɛ fɔ ala n'ala kira barika la hali ni ko tɛ ko minnu ye sɛbɛ kumaw ye walima tiɲɛ kumaw ye mais alhamdulilahi rabbil alamin ne y'o de fɔ ko ne bɛ hakɛto ɲini kanubaga ni diɲɛ muso ni diɲɛ cɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Bini kan wa? Talen t'o kan a talen bɛ mɔgɔ de kan tigilamɔgɔ yɛrɛ banna yɛrɛ mais a tigilamɔgɔ ye ɲuman de kɛ ɲe muso de tun don muso cɛsirilen kun don muso layijutigi kun don muso don muso min ye jɔra min Sidiki Jabate hɛrɛ fara hɛrɛ tana a ye n dɛmɛ n ka kow daminɛ wagati la mais ala barika la ale banna ka sɔrɔ a ma foyi dɔn a yɛrɛ ye hɛrɛ min ɲini o de y'a to nin yɔrɔ de bɛ ale la. An bɛ don min na ko bi nin fɛn nin bɛɛ kɔfɛ Sidiki bɛ se ka mun misali de di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲangata bina musolamɔgɔ minnu kan ma ka kɛɲɛ ni i yɛrɛ ka misali sɔrɔlenw ye. Bon ka da min ye ne yɛrɛ sɔrɔ kan misaliya ni taabolo minnu bɛ ne bolo ne ka objectif kuraw de ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ Sidiki Jabate bɛna ONG créer musow dɛmɛni kama ne Sidiki Jabate bɛna fondation créer musow dɛmɛni kama parce que min ye ne sɔrɔ ne tɛ fɛ u ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ parce que justice ka ɲi mais a kɛra cogo cogo ɲɛɲinini kan ka kɛ kow la dɔɔni tuma dɔw la parce que alhamdulilayi vu que ala yɛrɛ ye mana muso kan damu kɔnɔna la n'u den bɛ to yen n'u bɛ taa orphelinats ni fɛnw an ye don caman kɛ mais ne tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ olu filmer k'a fɔ ko n'i ye ko kɛ ala i y'a kɛ ala de kama i m'a kɛ mɔgɔ kama seli ninnu ni fɛn ninnu surunyara muso 150 ɲɔgɔn na an b'olu ka selifiniw ta an b'u ka lahiya sɔngɔw ta an b'a kɛ ala kama ka sɔrɔ mɔgɔ m'a dɔn mais sisan an bɛna yelen jɔ a fɛn in kan parce que wagati de bɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ fana la ko musolakaw k'a dɔn ko ne tɛ se ka du gasi la Sidiki yɛrɛ bɔra musolakaw de la wa Sidiki yɛrɛ fana bɛ musolakaw de kɔ alhamdulilahi rabbil alamin bɛ sika kan alhamdulilahi rabbil alamin ala kana fɛn wɛrɛ la na tuguni minnu musolakaw du tɛ Sidiki la tuguni. An balimaw ani yantuma Mali furancɛ fanga ani jamanatigi colonel Asimi Goita taara ɲɛ sibiridon juillet kalo tile fɔlɔ la san 2023 ka fanga minisuru falenniw semantiya a kelen ka a ka danaya kura don fanga ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga la. Aw hakili la yala nin falen nin o bɛna se ka politiki gɛlɛya nin ɲɛnabɔ ka kɔni sigida maraw wasadenw o ni jamanatigi si kalataw ɲɛ wa? Aw jigi ye mun ye nin fanga kura nin na? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiridon baro la n'o ye juillet kalo o tile segina na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa ni jamukan nin kana fɔ kɔ dɛ. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an k'o lamɛn. Basketi sanfɛ celu kunda farafina ɲɔgɔndan min tɔgɔ Afrocan atako filana bɛ daminɛ sini sibiri juillet kalo tile 8 san 2023 Angola jamana kan a bɛ to senna fo juillet kalo tile 16 Afrocan bɛ farafina jamana 12 basketi tana cɛ kɔrɔbalenw de ko fɔ sodenw nka jamana minnu bɛ ka o ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan na olu bɛ se ka basketi tana mɔgɔ 3 ta farafina jamana wɛrɛw kan ka fara u ka cɛdenw kan o ye a ɲɔgɔndan sariya dɔ ye. Mali bɛ kɛnɛ kan Mali ka poule ɲɔgɔndan tako fɔlɔ bɛ tan sini sibiri ni nɛgɛ 17 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Angola jatigi ni Mali de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Mali ka poule bɔko filanan o bɛ tan sinikɛnɛ kari juillet kalo tile 9 nɛgɛ 14 mana sanga 30 sɔrɔ Mali heure la Mali ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Angola kɛnɛ kan groupe 4 don. Groupe A Kenya, Gabon ani Côte d'Ivoire. Groupe B Angola jatigi Nigeria ani Mali. Groupe C Maroc, Tunisie, Rwanda. Groupe D kɔnɔ RD Congo, Mozambique ani Cameroun. Mali degeli karamɔgɔ Kaba Kante tun y'a yira yanni u ka Angola sira ta ko baara min dilen don ale ma Mali basketi fédération ɲɛmayaso fɛ o de ye ka ye ɲɛfɛ ni ɲɔgɔndan kun cɛra. O laɲini bɛ se ka waleya Kaba Kante n'a ka cɛdenw fɛ kɛnɛ in kan. N'i b'a dɔn ko mai kalo tɛmɛnen na Kaba Kante a n'a ka tɔn Stade Malien de Bamako ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ Basketball Africa League bal tako 3nan kɛnɛ kan Rwanda farafina jamana club 8 cɛma. O Basketball Africa League min FIBA ale ni NBA ka hakilina don. Afrocan atako fɔlɔ tana Bamako yan hakilina jigina san 2019.
VOA Bambara Tokola Bamako Siaka Traoré kala selido an balimaw an ka foli baw ye dantɛ foli min na k'a lase aw ma k'a fɔ nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoni na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye a labɛnna sikaw ka cɛjan Sheikh Ciro fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Cɔn bolo jɛmukan lasera aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ Mangala alabasagola ni koko kera kale nodo la mereju si la meruko Allahu Akbar ala ese kere chenuko masaba matika duwaonye mori basimo mangala alabasagola ni koko kera kale nodo la mereju Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala